Jama'a assalamu alaikum. An tila herera ala kan shi herela. Ya na yoro werela an shira herera ala kan tila herera. Mbi adressé Malion Bella. Cheni muso. Ma korbani demisuni. Senekelaw, bagamaralo, munikelaw, kenyereo, fonctionnaire, Malion Bella. Ni be Mali kono ubi be Mali koka ba fo ma diaspora ka kibariya do daw ma passé militant chama yen wele ku ba fe ka don ko anga 18 juillet kalo ta o manifestation ko fe manga mu mi wule la malla fo ne yere ni anga responsable ne ni Isa Kawjuma Limam Jara ni Muntaga Tal ya mine anga militant chama sara otuma ne hakina yi munye ola uye ne mine kata ne gendarmerie la munde bora la uba fi ka don aflana nyiningali mun kera ne fe jumeni de do donc ne ka kuma yi mba fo pour que nga militant ka don malion ka don militaire ka don parce que en fait M5 RF la ante fuido et ne uye ay manifestation que le 10 juillet au 10 juillet souffert mini watila ya me kutara Isa Kawjem enlevé à Kaso dora ka chambre kona ka ta katanai gendarmerie ka fili nyagan kona ka datu o sokoma ne M5 nyemo bawele kon kanga nyongon soro semasi siège la midi watila kanga réunion de que parce conférence de presse do Kumbambolo wulafe ko labe ne sirata a foraye ko mogo do nana sotrama flala soda su fini bula kagulu bula ni marfa unana do sema siejira ka yoro bekari ka limam ka biro kari ka Isa Kawjim ka biro kari ka mogo be jogi ka be gen ka boyoro la donc o wati o don la ne bebele téléphone la kanga nyon soro chef de file de l'opposition la sumela sisi ka biro la ay nyon soro yoro la aye déclaration de labé ka yira min kera aya kemuna keni mun kera a responsabilité ka foko gouvernement de do ayo communiqué que aya signé ambeto la dron mogo chaman dora bureau la marfa bubulu nere kumbe salla par santila la barara yene mile kaneto salla ka jagwa ka marfa nyeshima kata niye mobile kono ko kelenke mun taga talfa na kumbe sali ka mogo fla do mobile kono kan fara nyonka ka marfa buburu kata na gendarmerie la mais en sera gendarmerie la tienre la cabinet nana ay bonyani karama drondi uma foi kana ni bonyani karamati ukama kubuka barala uka chef de afo ukamne ubena nyingali kam to we nana entro gendarme duru we woronyo we ne do saldo kono kana nyingali kenan ningali dama kera nefe ne jabi min duma mbo fana fo pour ka don u kone ma otuma awi rassemblement minke vendredi ya maria kundira ma ka rassemblement ke place de l'indépendance muna aw bora kata ORTM ni assemblée la nkuma yali nawya me kuma minun foraya a fora ko à partir du 10 juillet ambe murti anti ibeka ka fando aflana ay sebendo ke kaira anga milito la murtili akanga walia chugudi aya fo les 10 commandements de la désobéissance civile donc au papier nous fait mi sebeno bula ne ya sebe minu ya sebe ne bula ne ba assumer fan on sonendo afana donc nankora ka murtila gouverneur ya fo kantise kata assemblée la am murtila bibe ka bor jangwa ale ka gouverneur donc ka fanga anta don tuguni constitution bo ya maria dama mbena yirawla pour ko ya maria bambolo anga mogo tarafana mogo ka chachogo mina ni ngani aju kumbula ka cheni ke wartemla foitina soro o yorola parce ba mogo ba chaman de tara wartemla mogo ba chaman de tara assemblée la mogo ba chaman tara primature la pour ka cheni ma ke primature la parce que umase mogo shima mogo toraya wete chaman ke utla katasu mo ortem la munde kera anga militant tara
mɔgɔw cara cogo min na u kun tɛ se ka yɔrɔ falen do fo dɔw yɛrɛ dɔra cour kɔnɔ. An ka ɲɛmɔgɔw u dɔnna Limam Jara, Amadou Ndunga ani responsable u dɔnna ka ORTM baarakɛlaw nu équipement k'u protéger tiɲɛli kana kɛ. Polisi ni gendarme minnu kun bɛ olu yɛrɛ y'a ye ko an mana tiɲɛli kama. Donc u tora mɔgɔw tora yɔrɔ ORTM kɔnɔ u ye l'heure kelen yɛrɛ bɔ. Fanga y'a mɛn ko mɔgɔ minnu bɛ maintien d'ordre ani population u bɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o de y'u lasira. Donc u ye mobiliw fa force tu b'a fɔ force spéciale antiterroriste u nana ni marifa ye k'a binu nana u commencer ka mɔgɔw faga ka taa tasuma do mobiliw la ka do ORTM escalier n'u ye mɔgɔw rencontre u b'a ci. Imam Jara yɛrɛ u kun b'a ɲini ko Imam Jara bɛ min a kan ka faga Isakaw jim bɛ yɔrɔ min na a kan ka faga olu yɛrɛ kun t'a dɔn ko Isakaw jim kun tɛ fo dɔ imam min sama k'a dogo chambre dɔ la k'a datugu u taara tasuma do mobili la ka mɔgɔw jogi ka mɔgɔw faga ka t'o kelen kɛ assemblée la. Mais primature la mɔgɔ min bɛ primature o ka ca ni min taara ORTM la mais tiɲɛli ma kɛ parce que mɔgɔ si ma t'u provoquer o. Donc o de kama ko gendarme ninnu ma ko an ka mɔgɔ mana tiɲɛli kama n'u kana na tiɲɛli kama foyi tɛ to ORTM ni assemblée la. Tiɲɛli bɔra fanga ninnu nɔfɛ parce que u y'a kɛ mun na ka taa yɔrɔ jeni ka fagali kɛ ka M5 RFP tɔgɔ tiɲɛ. Parce que maliyɛnw b'a fɔ n'u ye tiɲɛnikɛlaw de mɔgɔ fagalaw don. Ala barika la maliyɛnw y'a faamu parce que n'an ko b'a fɛ ka tiɲɛli kɛ pour ka tiɲɛli ma kɛ primature la gouvernement yɔrɔ la gouvernement yɛrɛ ka bɔ ni ORTM mɔgɔ si mana an ka mɔgɔ provoquer a filanan est-ce que an yɛrɛ bɛ se k'an ka militant faga militant fɔlɔ min fagara o ye Faisal de o ye Semas ka militant dɔ ye donc minnu ye tiɲɛli kɛ minnu ye fagali kɛ Ibrahim Boubacar Keïta n'a ka régime mɔgɔw de don o de y'a kɔn k'u ka démissionner u y'a ye pour ka démissionner an bɛ sira ɲuman de kan n'Ala sɔnna fana u bɛ démissionner Nkouma maintenant u kun b'a fɛ ka n tɔgɔ cɛ u ma sira sɔrɔ la donc u ye ɲininkali kɛ ne fɛ o tuma aw b'a fɛ président ka démissionner est-ce que sariya b'o yamaruya d'aw ma o ye kelen a filanan aw b'o fɔ mun na ka kuma surunyana Nkouma n ko bɛna a yira u la pour que an ko k'a ka démissionner n bɛ tamasiyɛn fila d'aw ma tamasiyɛn fɔlɔ a bɛna fanga la don min na a ye lahidu jumɛn de ta ka fɔ maliyɛnw ye pour que u ka Eliya ka kɛ président ye sisan a bɛna tracteur ni engrais ko yira mɔgɔw la tracteur ni engrais ko a dilala kabini ATT tile la ale mana n'o ye ale nana ni min ye a y'a fɔ ko ATT ye Mali janfa ko a ye jamana tiɲɛ ko ale bɛna kɔrɔnfɛkɛli a bɛna ban maliyɛnw votera ye o de kama o ye kelen a filanan a bɛna fanga la don min na gafe dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko accord préliminaire de Ouagadougou signé le 18 juin 2013 mun de b'o gafe kɔnɔ kuma barikama saba de b'a kɔnɔ kuma barikama fɔlɔ o ye ka président sigi o de la ale sigira ka kɛ président ye kuma barikama filanan ye mun ye n'a sigira n'a ka gouvernement sigira kalo fila kɔnɔ a kan ka négociation daminɛ ni rebelle ninnu ka bɛn ko dɔ la a sigira dɔrɔn kalo kelen kɔfɛ a nana ni jɔ télé la k'ale ni rebelle tɛ négociation kɛ kuma barikama saba ye mun ye k'a fɔ ko n'ale sigira a kan ka a ɲini a kan ka obligé ka rebelle cantonner k'u désarmer ko ka rebelle fara ɲɔgɔn kan marifa minɛ u bolo u ka to kan kɔnɔ u ka négociation kɛ a m'o fana kɛ donc kabini a sigira ale sigira sariya min kan lahidu min taara a y'o janfa a tora munumunu la ka to hakilisuyɛn kuma la fo kasara y'an sɔrɔ Kidal Musa Mara taara Kidal avril 2014 o de la k'a sɔrɔ i bɛ k'a bɛna fanga la don min na Kidal gouverneur kun bɛ yen préfet bɛɛ kun bɛ yen sous-préfet bɛɛ kun bɛ yen directeur national kun bɛ yen Mali soldats contingent
mogo kemeni bidu kumbi o kume Kidal ale de nana ko tiɲɛ duguma k'a fɔ k'a bɛ Kidal minɛ cogoya dɔ la a tiɲɛna bolo a y'an ka sɔrɔdasiw bɛɛ faga ka administrateurs bɛɛ faga ka Mali drapeau jigi Mali y'a bɛɛ perdu ale nana k'a fɔ k'a bɛ kɛlɛ ban a nana kɛlɛ juguya a filanan kɛlɛ bɔra kɔrɔn fɛ ka na centre la ale de ye jama ɲɛmɔgɔ ye fo a sera yɔrɔ min na bi n'i ye Mali tila 4 a tila 3 a bɛ gouvernement a tɛ gouvernement ka bolo kan 75% du territoire national a tɛ gouvernement ka bolo kan donc a ye lahidu minnu ta Maliens ye k'a bɛna ni lafiya ye jamana kɔnɔ a y'a tiɲɛ fo ka se a dan na fo Mali bɛna tunu an ko n'an ma wuli k'an jɔ yani a ka mandat ka ban Mali bɛ tunu pewu a filanan a bɛna fanga la don min na jɔnkuna ni Sanogo ninnu bɛ bɔ fanga la don min na u kun y'a fɔ ko pour que ka l'armée jɔ ka baaraminɛnw ni fɛnw d'a ma 400 miliyari 400 ale nana a do fara ka a y'a kɛ siɲɛ 3 1230 miliyari 1000 ani miliyari 200 ani miliyari 30 assemblée y'a voté hali opposition bɛɛ y'a voté k'a wari di a ma ka l'armée équipée o wari n'i ye 100 o 100 ta 60 ka taa 80 a bɛɛ ŋanamura fo an sera yɔrɔ min na bi kɛlɛminɛnw t'an ka sɔrɔdasiw bolo y'a dɔn an ka jamana ka bɔ cogo min na ni vecteur aérien avion ni hélicoptère de combat t'i bolo pankuru ninnu t'i bolo i tɛ se ka kɛlɛ gagnant hali bi o kɛlɛminɛn t'an bolo ka sɔrɔ wari bɔra donc a ye l'armée fana janfa e ye communauté internationale janfa e y'i ka jamanadenw janfa e y'i ka l'armée janfa an ka danaya tɛ se ka to i kan n ko gendarme o de ye sababu fɔlɔ pour que an ko k'an murutira a tan ka président ye tuguni sababu filanan ye mun ye u bɛ to k'a fɔ sisan mɔgɔ caman bɛ wuli k'a kulu yɛrɛ kɛ constitutionnaliste k'an bɛ min ɲini k'o tɛ sariya la k'an ko k'a ka démissionner k'o tɛ sariya la k'an ko k'an bɛ désobéissance civile kɛ k'o tɛ sariya la n k'u ma ko gendarme b'a yira u la a y'a sɛbɛn parce que ne ka kuma zigzag t'a la a y'a sɛbɛn a ka taa di juge ma a bɛ se ka ci i bɛ k'a yɛrɛ ma k'a kalan ale bɛ sigi don min na constitution ale y'i kali ala la a y'i kali Mali peuple la o de bɛ a ka serment la k'a bɛ la forme républicaine de l'État ko constitution ni sariyaw a b'u bali a b'u jija a b'u waleya a b'i jija mɔgɔ si ka nɔ u sɔsɔ faire respecter la constitution et faire respecter la constitution et les lois du pays a y'i kali o de kan constitution dun y'a fɔ ko n'i y'i kali n'i ma waleya o ye janfan de c'est la haute trahison n bɛna yiraw la haute trahison in kɛra cogo min na n bɛ exemple 2 dɔrɔn de ta ne ye caman di gendarme ninnu ma mais pour que vidéo kana diya n bɛ 2 de di aw ma n k'u ma ko ale filɛ nin ye constitution ko ni députéw sigira u ka mandat ye san 5 tile 1 tɛ fara kan tile 1 tɛ bɔ a la députéw sigira 2013 décembre 2018 u ka mandat banna premier ministre tun bɛ fanga la o ye Soumaïla Boubé min kɛ a ye sɛbɛn kɛ cour constitutionnelle ma députéw ka mandat banna élection ma se ka kɛ est ce que an bɛ se ka dɔ fara u ka mandat kan cour constitutionnelle ye sɛbɛn kɛ k'a fɔ foyi tɛ se ka fara mandat kan constitution kɔnɔ o cour constitutionnelle kelen dɔgɔkun dama damaw kɔfɛ u taara bɛnbɛn la ale ni assemblée a ye yamaruya di assemblée ma ko aw yɛrɛ ka sariya voté aw ka dɔ fara aw ka mandat kan hali n'o tɛ constitution la u y'o sariya voté président de la république min y'i kali k'a bɛ constitution bato ka mɔgɔw jago k'a bato a ye sariya in promulgué donc ale yɛrɛ mɔgɔ min y'o sariya sɔsɔ ka constitution sɔsɔ
ale yɛrɛ y'a signé k'a sɔnna ma donc a ye janfa de kɛ o ye exemple kelen exemple filanan cour constitutionnel yɛrɛ mɔgɔw bɛ kuma la k'a ka démissionner a ma démissionner de ka décret abrogé an bolo Manasa kun tɛ cour constitutionnel ka présidente a mɛnna o munna sariya min bɛ cour constitutionnel yɛrɛ sigi o sariya votera kabini 97 a ka règlement intérieur c'est-à-dire cour constitutionnel yɛrɛ bɛ fonctionner cogo min na o ye sariya wɛrɛ ye o sariya bɛ yen o sariya kɔnɔ kuma dɔ bɛ yen n bɛ segin o kan article dɔ bɛ yen min b'a fɔ ko ni kuma dɔ bɛ yen ni politiciens bɛ se ka ɲɔgɔn sama-sama kumaw dɔ la o kuma in min kiri kan ka kɛ cour fɛ cour man k'i da don o kuma la fo kiri don parce que n'a y'i da don a la ka sɔrɔ kiri ma se n'a ye min fɔ hali ni kiri sera a bɛ se ka kiri kɛ tuguni parce que a ye min fɔ a bɛ segin o de kan donc a fɔra règlement intérieur la ko cour man k'i da don kuma si la kuma min bɛ se ka kɛ kiri ye cour ɲɛna a ye mun ye élection présidentielle 2018 loi électorale bɛ sariya min bɛ élection organisée o sariya kɔnɔ a fɔra ko procuration man ka don élection la tuguni parce que a bɛ yuruguyurugu caya a sɛbɛnlen b'a la le ministre de l'administration territoriale ale b'a dɔn ko sariya tɛ procuration yamaruya a ka conseiller y'a f'a ye a ye mun kɛ pour que ka sariya sɔsɔ a ye sɛbɛn de bila ka taa cour constitutionnelle fɛ k'a fɔ cour constitutionnelle ye est-ce que a bɛ se ka yamaruya di ne ma ne ka procuration don élection yi la hali ni sariya y'a ko k'a tɛ kɛ o cour constitutionnelle yi a y'i compare comme ale ye ala de ye yamaruya di ministre ma k'a ka loi électorale in sɔsɔ o papier b'an bolo donc cour constitutionnelle yɛrɛ bɛ yamaruya di ministre ma ka jamana sariya sɔsɔ o cour tɛ cour ye tuguni parce que o cour yɛrɛ sariya min b'a sigi a ka règlement intérieur ko cour constitutionnelle mɔgɔ o mɔgɔ n'a y'a ka règlement intérieur sariya sɔsɔ o cour constitutionnelle membre il est d'office démissionnaire c'est-à-dire n'a y'o kɛ n'a y'o faute kɛ dɔrɔn ale bɔra cour constitutionnelle ya la donc a ma se a ko fɔ k'a ka démissionner o sariya in y'a fɔ k'a démissionnera o parce que a ye sariya in sɔsɔ o de kama an bolo i bɛ ka nana fɔ don na k'a ye Manasa ka décret prorogé o ye kuma fu de Manasa tɛ président ya la kabini 2018 n'an bɛ sariya kɔnɔ i bɛ ka y'a to yen u ye sariya sɔsɔ o y'a a filanan a caman bɛ yen ne y'o fila dɔrɔn de di k'a fɔ k'a y'i kali k'a bɛ constitution bato a bɛ mɔgɔw jaga o k'u bato mɔgɔw bɛ constitution sɔsɔ ale b'a signé donc ça veut dire k'ale sɔnna ma donc a y'i kali min na peuple ni ala ɲɛna yanni a ka sigi a nan'o fana janfa donc a bɔra sariya kɔnɔ a ye Mali janfa donc an tɛ sɔn ka président ya ma ko gendarme a y'a sɛbɛn a ye taa yira juge la a ye taa yira IBK yɛrɛ la o de kama ko k'an tɛ sɔn ka président ya ma a bɛɛ sariya kɔnɔ awa a filanan a ye maliyɛnw janfa n ko ma ko o de kama an ko k'an tɛ sɔn ka président ya ma constitution ko ni forme républicaine bɔra la c'est-à-dire république ye mun ye jamana min bɛ jɔ sariya batoli ani sariya lamarcheli kan n'i bɔra la ka fɛn wɛrɛ kɛ e tɛ république la tuguni an dun ye mun kɔlɔsi Mali la an bɛ min la bi o b'a fɔ ma ko oligarchie oligarchie tubabukan na o ye fanga in mɔgɔ dama dama bɛ ɲɔgɔn da lajɛ ani dugu dɔw mɔgɔw ye famille dɔw mɔgɔw olu bɛ bɛnbɛn kɛ ka jamana mara comme a ka di u ye u tɛ sariya bato min ka di o b'o jagoya ka kɛ mɔgɔw kan e tɛ se ka foyi kɛ parce que l'armée b'u bolo police b'u bolo gendarme b'u bolo wari b'u bolo n'i y'a ko k'i b'a ko i b'u sɔsɔ i b'u don kaso la u b'i corrompu u bɛ wari d'i ma ou bien u bɛ se k'i faga yɛrɛ donc u b'o fanga sigi o de ye oligarchie jamana majorité tɛ mɔgɔ dama dama ani famille dama dama bɛ ɲɔgɔn maga
o de b'a kɛ Mali la n'an ɲɛ b'a la o de bɛ Mali la bi a filanan u b'a fɔ min ma ko plutocratie ye mun ye nafolo bɛ mɔgɔ minnu bolo u y'a soɲɛ k'a sɔrɔ wa ou bien wari nafolo jalen don mais nafolo b'u bolo olu bɛ fara oligarchie mɔgɔw kan u mɔgɔw fila de bɛnbɛn kɛ min ka di y'u b'o de kɛ jamana kɔnɔ a bɛ constitution la o a tɛ constitution la o b'a kɛ ne ye fɛn min fɔ aw ye c'est un exemple fila min d'aw ma u ye caman fɔ gendarme ye mais i ye fila min d'aw ma aw yɛrɛ y'a ye ko a bɔra sariya kɔnɔ donc oligarchie plutocratique ninnu dɔ fara ɲɔgɔn kan min ka di y'u b'o de kɛ donc an ɲɛna u bɔra république la parce que république ye jamana min sigilen don sariya kan ani sariya batoli kan olu bin bɛ ka min kɛ u bɔra sariya la u bɔra sariya batoli kan bɛnbɛn de bɛ oligarchie ni plutocratie ninnu olu de ba min ka di u b'o de kɛ constitution dun ye yamaruya di jamanadenw ma ni forme républicaine ni président y'a bɔ a la yamaruya bɛ jamanadenw bolo u ka muruti u k'i ban o fanga la o fana bɛ constitution la donc n k'u ma n'i ye lahidu ye a ye lahidu janfa n'i ye constitution ta ani sariya a ye sariya sɔsɔ a ye sariya janfa donc sira si tɛ yen k'a fɔ k'a ka fanga c'est un pouvoir légitime u b'a fɔ ko cour constitutionnelle y'a validé donc c'est un pouvoir légal an ka constitution la a ko c'est la souveraineté appartient au peuple donc peuple bɛ bɛɛ sanfɛ ala kɔfɛ peuple de bɛ na peuple kɔfɛ constitution de bɛ na constitution kɔfɛ sariyaw de bɛ na sariyaw kɔfɛ président de bɛ na ale n'a le oligarchie ninnu u y'olu bila sariya fɛ u y'olu bila constitution fɛ u b'a fɛ k'u bila peuple u y'u yɛrɛ bila peuple sanfɛ constitution y'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ se k'i bila peuple sanfɛ peuple de bɛ constitution di constitution de bɛ légitimité di mɔgɔw ka vote ye ni mɔgɔw votera juge kan k'a fɔ ko a dir'i ma o de ye légalité c'est comme mɔgɔ min bɛ taa pour que a k'a faamu mɔgɔ min b'a fɛ ka mobili boli kalan a bɛ kalan kɛ u bɛ permis d'a ma légalité o ye permis min bɛ d'e ma e ka mobili boli mais n'i tora don o don i tɛ code routier bato i bɛ accident kɛ mɔgɔw bɛ sa sariya tɛ sɔsɔ n'a fɔ k'i ka virer à gauche e bɛ taa tout droit n'a fɔ k'i ka virer à droite e bɛ taa à droite à gauche e bɛ taa à gauche e bɛ accident don o don tiɲɛni bɛ e tɛ code routier bato si la yamaruya bɛ mɔgɔ min ye permis d'i ma a k'a bɔ si la pour que k'a faamu président ni peuple bɛ cogo min na peuple de ye yamaruya d'a ma a ka mobili boli a ka intérêt la ni peuple y'a ye k'a bɛ accident kɛ a bɛ sariya sɔsɔ a bɛ code routier sɔsɔ mɔgɔw bɛ sa tiɲɛni bɛ kɛ yamaruya bɛ peuple bolo a ka permis d'a ma donc o ye président ta ye cour constitutionnelle bɛ élection min validé o ye comme ni permis dira mɔgɔw ma mɔgɔ min ye permis d'i ma o ye peuple de ni peuple nan'a ye ko i bɛ tiɲɛni kɛ n'o permis a b'a gosi k'a i bolo constitution de y'o fɔ donc an bɛ constitution de la an ma bɔ a la an b'a kɔnɔ tiɲɛni minnu kɛra o y'a ka responsabilité de o ye kumabɔ minnu fɔ o de ye nin a caman bɛ yen ne y'a fɔ gendarme ye n k'u ma k'u k'a sɛbɛn k'u ka taa yira juge la k'u ka taa yira IBK la n'u ye ne wele ne b'a f'u ye bɛɛ ɲɛna o de ye M5 militant M5 responsable hakilina ye an b'o assumer bi an b'o assumer sini donc kuma barikama minnu fɔra o de ye nin pour que an ka militant k'a dɔn an taara min fɔ so kɔnɔ u k'a dɔn min fɔra an ye min f'u ye kɛnɛ kan an t'o fana assumer n b'a dɔn fana i Muntaga wo i Sakaw Jimu wo i Lima Umar Jara wo o y'o kuma kelen fɔ peut-être a fɔ cogo de bɛ yɛlɛma mais a contenu a bɛɛ ye kelen n'u ye M5 responsable o responsable ye o kuma ye a b'a fɔ parce que an ka fɛn a tilenlen don nkalon t'a la yuruguyurugu t'a la zigzag t'a la a bɛɛ tilenlen don donc n b'a fɛ n ka militant k'o dɔn u ka duwawu kan ye ala barika la kɛlɛ in a laban Mali ka hɛrɛ de b'a la hakili to b'a la